balimaw aywa an bɔra ka information sɔrɔ sisan ko Kidali ko Ukrainien ka service de renseignement mɔgɔw n'u ka expert minnu bɛ drone fɛ u bɛ ka taa drone Ukraine bɛ ka drone kelen min kɛ ka Russie la frapper dɛ u bɛ ka taga rebelles de dɛmɛ renfort de bɛ ka na Kidali. La bataille pour la reconquête de Bamako est en pleine préparation en termes de Aoula. Ou bien Koula ben Kidali. Ou bien qu'un renfort de Bamako et enfant nous fait. Ou bien qu'un Arman Lourou. C'est-à-dire qu'un tout est fait mon madé. Ou bien qu'un de Kidali. Mais comment faire Robinam. Français ou qu'un expert. Mettre là qu'un prévu dans la salle non. Mais comment fait bi. Mardi 12 mai 2026. Wallahi. Ou y'a da fo. Si l'angani n'aura pas la paix. Français Koko ou Beffet. Comme Mali yɛrɛ de minɛ ka ku ta ye u ma tugu bilen u bɔra y'a fɔ u ma dogo bilen donc kuma banna siksi barabila di vidéo tɔgɔ de ko film terminé maliyɛnw n'an ŋɛna an ka duwawu don an ka jamana kɛ nin ye an siranna yɔrɔ min kɛ nin ye a bɛ ka o de bɛ ka na bi maliyɛnw u bɛ ka taa drone installation de kɛ Kidali hali attaque mun kɛra Bankasi yɔrɔ la a ye taa donso ɲininka drone de b'u bolo sa blindé b'u bolo drone b'u bolo arman kuraw autant de bɛ ka an ka jamana yɛrɛ u ye mun kɛ Syrie la dɛ c'est le scénario syrien qui est en pleine préparation même da ye mɛn tigila de minnu yɛrɛ kumakan kala u yɛrɛ da de bɛ ka fɔ maliyɛnw an ni an ka jan k'u yɛrɛ kumakan lamɛn. Menée par des djihadistes. Georges, la France a officiellement quitté le Mali, elle a même été chassée. Et pourtant, vous nous révélez ce matin qu'elle agit toujours en sous-main, grâce notamment à de discrets relais au parcours particulièrement sinueux. Ça mérite quelques explications. La France, en effet, Thomas, n'a pas de soldats au Mali où depuis 15 jours, une alliance entre des djihadistes et des rebelles Touaregs ont conquis plusieurs villes et cherchent à faire tomber une junte pro-russe qui ne nous aime guère. Et pourtant, d'autres militaires dans l'orbite de la France sont à l'œuvre. Il s'agit, selon une source sécuritaire française, d'unités du renseignement militaire ukrainien, le GUR, qui opèrent en coordination avec les rebelles Touaregs. Et parmi ces unités, il y a quelques dizaines d'ex-légionnaires ukrainiens, des francophones. La France joue sur le vivier des nombreux militaires ukrainiens passés par notre légion étrangère. Les rebelles indépendantistes Touaregs veulent affaiblir la junte au pouvoir à Bamako. Quant aux Ukrainiens et à nous autres Français, on veut faire mordre la poussière aux supplétifs russes de la junte, les ex de la milice Wagner, renommés l'Africa Corps, qui ont tout fait pour nous faire partir d'Afrique. C'est un partage d'intérêts, alors que les rebelles Touaregs ont une ancienne relation avec les services de renseignement français au Sahel. Bon, c'est pas tout à fait la première fois non plus que les Ukrainiens sont en première ligne dans cette région. En effet, dès le début de l'année dernière, le service de renseignement ukrainien avait proposé aux autorités françaises un plan détaillé pour déloger les juntes de la région du Sahel et faire reculer leur ennemi russe. Des juntes qui, du Niger au Mali, avaient chassé, vous vous en souvenez, les unes après les autres, la France de cette région minée par les djihadistes. Mais à l'époque, Paris n'avait pas donné suite pour des raisons sécuritaires. La France ne voulait pas apparaître, même de manière déguisée. Cette fois, le verrou semble levé. Le paravent ukrainien a l'avantage de nous permettre de ne pas coopérer avec les djihadistes liés à Al-Qaïda, alors qu'en revanche, nos liens avec les Touaregs, qui cherchent l'indépendance de leur région, sont bien connus. Ouais, enfin, quand même, le plus étonnant dans tout ce que vous dites, c'est que ce jeu d'alliance, il se fait au final au profit des djihadistes. Vous avez commencé votre propos en disant que les rebelles et les djihadistes sont alliés en ce moment. C'est un jeu d'alliance surprenant, c'est vrai, sans remettre à des Ukrainiens qui aident des rebelles Touaregs associés à des djihadistes qui sont nos ennemis. On est dans la froide réalité du terrain. Cela s'appelle hiérarchiser ses ennemis en vue de parvenir à un objectif commun, encore une fois affaiblir les Russes et leurs alliés au Sahel. Alors face à une situation quand même délicate, la France limite son aide opérationnelle à ses relais ukrainiens, à du soutien technique en matière de transmission notamment. Ce jeu de billard à plusieurs bandes avait été repéré et dénoncé l'an dernier par plusieurs pays du Sahel. Mais sur le terrain, ce front commun anti-russe et anti-junte marque des points. On l'a vu depuis 15 jours. Et l'été dernier déjà, les militaires maliens et leurs supplétifs russes avaient subi une défaite sévère dans le nord du Mali. Interrogé hier soir, le ministère des Armées à Paris nous a répondu que si les militaires ukrainiens avaient quitté la Légion étrangère pour servir l'Ukraine de la manière qu'ils jugent utile, la France n'avait pas d'autre commentaire à faire. Oh, c'est un monument de langue de bois, ça, comme réponse. Voilà. Merci beaucoup à vous. Donc, Malien, à Bora Dougoula, c'est ça. À Bora Dougoula, Peu, Francie, service de renseignement, Oluni, et rebelle au front de libération de l'Azawad, ou bien Baraka Nyokombulu. Niaye, neba fok ma benga vidéo lango, Assimi Goïta. Sokono kele kana keka jamana kono.
Mounya Assimi affaibli bi parce qu'il y a bekele. Mogo ya deme kuno anoshi mandi bi. Mogo ya deme kuno ashini mandi bi. Bo jugu ye Kidali minana. Bamako encercler lendu. Uyo kaledi. Kube Assimi genga bo fangala. Ka capitaine Ibrahim Traoré ko genga bo fangala. Ka général Tchani ko genga bo fangala. Awa uba damena ni Mali de foloyi. Général Tchani ye kuma info amena de. Niger président général Tchani aye kuma info amena. Niger président général Tchani ye kuma info amena. Kuba damena ni Mali de foloyi. Nous clara Mali la. Oube soro kata Burkina ni Niger ko président genga boui. Ko Francisco kale geni mun kera Mali kono. Ko billahi kale ma tasara kale te toti. An kumanga kele, Assimi kumanga son ani ka M5 kele. Bon, Assimi be kele ka parti politique chili muke. O de fanga di majugu numabi. Ka soro ka Malien be toko tie ko be disi ka bela gushi. A intérêt a nafa tese ale Assimi ma tese Malima. Ma be se e ma bina jara ni sonjale ku ga nyogon kele. Ko lu keni sigile me kula jeli. Bina jara yafo. Bela jeli yame. Bina ko Assimi be minali bina ko de kado lu yere yi. Ni jugu ye ki I tegre fa I kun kokula o ko man ima an kumana ka dese u yan beke u yan bela kushi c'est ka jugu ya fin yere de ta kofo kwa c'est ki ite mu ye kofo jago ye ka kodi ki imagine la no koni binjeni maban ton manga ta ton sanga fode binjeni ni binjeni maban ton manga ta ton sanga fode kuma ode fele tan Kidali minena u kafara u yadala u ye bekele u ye Kidali ke u ka gulugiba de ki waso ni bela yi bo Kidali perlin fle ay bekele aw kele de bisa on ka video man ngalon te kala u ba fle bi aya nga sorosu la humilier aya nga jabana humilier bi an jugu de be ka yele an mabi bi an kuno anye munu kele bi on de be ka yele an mabi abela de fle malien ay wa la bataille de Bamako de préparation des sénats non Bamako bataille Bamako bise ka soro cogo mina ou be ka drone de installer Kidali en fanu fait drone munu be Ukraine bolo billahi u ka drone do be no ne segu tumara be ka ala de deli Ukraine bi to Ukraine ka irisla frappe kuma be abe ali kuna chini Ukraine nye frappe ke fo en plein cœur de Moscou u yake o mogo nu kale kane do ko be irisu genga bo Sahel la u yan genga bo Kidali ko fuka ngenga bo Mali yere de kono awa kuba barna awa kuta dabla fana donc sisa yana kata nyonga glogiba samaw Franci yere ko ale ka service de renseignement oni Ukraine on debe ka marfa dinuma abeta Mali jumen wore ka glogiba samable muntaga de Umar Marko de o le cheta ka dogo buru fiela bo abe ni mana ko minade awbe ka yere la gushidi wallahi ne chatri body nabe marfasa na tise ka marfasa chimi ka fanga imbla mogore kanata parce que kele de be uya ira français ira ka ne afanam depuis français général kuma na domina ko lu betla ka sigi kana fo dans 10 ans 15 ans ko lu betla ka sigi kana depuis don au kan kele préparé asima kele préparé ama recrutement ke ama VDP ta ama sorasi foita aya ta ke mogo kelodi mogo la goshu mogo la maloyaw abulugo kele banadi mogo bise ka Mali sankrota mogo yali Assimi Goïta sankrota ka bekele mogo munu kunta fe fiu kolu ka teruye no ye Abdou Niang ni no ye Boubou Mabel nuni ko fo ulu de ka ke faso de nyumani bo fanga halaki choko be fletan voilà les réalités Franci bola ma dugo de Franci ko ulu de be ka marfa di numa Mali politicien du même bise ka marfa di numa ko o warbe marfa munu be blende munu be ke ni mogo nulu ka Mali kele ni pe puissant unte e tiere ma boka kuma anga ortem directeur o ma foko ko 12000 combattants entre comme 1000 ko mogo batan flade dona Kidali awa keleke chaw de be ka jigi Kidali ka bo haklima billahi aw be sino wala Bamako kono fi man ka njema mai aw sigi adanga toyala aw sigi amalangulu ya kanfola aw sigi théâtre bola na ma krosi billahi aw be ka pantalon sinda tege hala teme aw be bo mo shibla ala teme billahi tallahi aw kana sobe sintale billahi tallahi aw dombe aw muso be hijabu do na Mali kono ala teme parce que mogo nunu te klongela de
aw bolo ko tulangare do malien do non Mali ti se ka mine ni mo nu ti se ka Mali mine Mali armée de Syrie ta bois ou te ne Syrie kunabia ni mo ko de fle Libye kunabi ou be ka bo fambe de kana Mali kamabi ou kale kande ko asimi be bi awa olu be fangata non seulement be Mali bi ou be Burkina bi ou be Niger bi tiens avec moi la Allah enene manyu